Mali kunnafoni TV jo amunu sɔgɔlen ana Mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw fɛ an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ni ɲatuma aw bisimila a ka bi kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Mali, Burkina Faso, Niger, ni jamana saba kɔni bi furancɛ fanga di la ni wagati na ni an ko ma ko transition. Ka sanga ni o kɔni ni jamana saba in kɔni jɛra ka sɛbɛn dɔw kɔni bolo nɔbila walasa ka se ka u fanga fara ɲɔgɔn kan. Ka se ka fɛn min ka dɔn ka fɔ lakanabaliya kɔni kɛlɛ ka bɔ ni jamana kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Ni sɛbɛn kɔni bolo nɔbila la walasa u ka fintigilakaw bɛɛ lajɛ ka kɛ kelen ye ka se ka ni kɛlɛ in kɛ. Ni a taga lajɛ an ka jamana kɔnɔna la fɛn min ka dɔn ka fɔ hakililabana kɔni o furakɛlibaga kɔni man ca an ka jamana kɔnɔna la kosɛbɛ. Ka sanga ni o de ye USAID Mali ale ni an ka jamana minisiri min kɔni ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma olu kɔni ye u fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka na ni hakilina dɔw ye walasa ka se ka fɛn min ye ka dɔn ka fɔ ni bana in kɔni kɛlɛliw sigi sen kan ani mɔgɔ minnu bɛ se ka kɛ ni bana in furakɛli sababu ye ka se ka o tigilamɔgɔw kɔni caya. An ka jamana kɔni sen mina ye fɛn min ye ka dɔn ka fɔ sommet sur l'action climatique o kɔni sommet tako sabanan kɔni kɛnɛ kan min kɔni baaraw yɛrɛ daminɛla kabini septembre kalo tile 18 n'a bɛna kuncɛ septembre kalo tile 26 a yɛrɛ bɛna kɛ New York kɔni fɛn min ye ka dɔn ka fɔ États-Unis kaw fɛ. An ka jamana minisiri min tun ɲɛsinnen don courant ko ma ni o kɔni tun ye ministre de l'énergie ni o ye Lamine Seydou Traoré ye. O kɔfɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ énergie directeur kɔni falela ni wagati na ni o ye EDM ye. Énergie ministre ale yɛrɛ kɔni kun sigila a ma tɛmɛ kalo 3 kan ni ale tɔgɔ kɔni ye Kureisi Kunare nka kunungo araba septembre kalo tile 20 sanba 2023 ale nɔra bila la fɛn min ka dɔn ka fɔ Abdoulaye Djibril Diallo kɔni fɛ. Ka sanga ni septembre kalo tile 19 tɛmɛnen tarata don sanba 2023 fɛn min ye jɛkulu ye ni o tɔgɔ kɔni ERAR ye olu kɔni ye dɛmɛ dira kɔni kɛ Kayi région kɔnɔna la o tara ka ɲɛsin mɔgɔw ma muso minnu kɔni cɛw kun ye fini tigilamɔgɔw ye ni olu kɔni tora kɛlɛkɛ yɔrɔw la dɛmɛ min kɔni dira o bɛ tali kɛ malo tulu ani sukoro ni a ɲɔgɔnna caman na. Ka sanga ni Mali, Burkina Faso, Niger olu kɔni ni Faransi cɛ kɔni gɛlɛyaw ye ni wagati na Faransi jamana ye a yira ka fɔ ko jamana kalanden kɔni tɛna bɔ ni jamana saba si la ka fɔ k'u bɛ taa u ka sanfɛkalanw kɔni laban Faransi jamana kɔnɔna la wa minnu yɛrɛ fana bɛ kalan na ye u ka kalan kɔni na ɲɔngiri ka d'a kan ni wagati kɔfɛla ni jamana saba ani Faransi jamana olu kɔni ti bɛnkan ɲuman na. Ka sanga ni Senare ni o kɔni dɔgɔkun ye min kɔni talen don ka a ɲɛsin fɛn min bɛn ani cɛbɛn ma o de senfɛ colonel major ni o ye Ismaël Wage ale ni an ka jamana ministri min kɔni ɲɛsinnen don bɛn ani cɛbɛn ma fɔ ka taa se an ka jamana ministri min kɔni ɲɛsinnen don sifinnakaw ani farikolo ɲɛnajɛ olu kɔni ma olu kɔni jɛra ka ɲɛnajɛ dɔ kɔni kɛ min kɛra palais de sport kɔni na a kɔni senfɛ u ye ɲɛnajɛ caman kɛ ni o dɔ kɔni bɛ tali kɛ bara de fer la o kɔfɛ power lifting ni o ye coucher développé o ni farikolo ɲɛnajɛ fɛn caman ɲɔgɔndan hukumu kɔnɔna la ni ɲɛnajɛ in yɛrɛ kun kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka se ka bɛn ani cɛbɛn sisi kɛrɛnkɛrɛnnenya la farikolo ɲɛnajɛ kɔni ye o kɛ minan dɔ ye. An ka jamana 6e région militaire ni o ye Mopti ye olu kɔni ka dɔn ka fɔ formation dɔ kɔni kɛ ni a bɛ fɔ ma ko formation sur la chirurgie de guerre o kɔni tɛ dɔwɛrɛ fɛn min ye ka dɔn ka fɔ tenitigi minnu kɔni bɛ jogin kɛlɛdaw la ni kisɛ kɔni bɛ don la ka se ka kalan kɔni kɛ fɛn min ye ka dɔn ka fɔ dɔgɔtɔrɔw kunna minnu ɲɛsinnen don fɛn min ye ka dɔn ka fɔ finitigilakaw furakɛli ma walasa ni kisɛ donna minnu na ka se ka o kɔni furakɛliw baara bɛ kɛ cogoya min na ni o kɔni ye chirurgie de guerre ye o kɔni baaraw daminɛla fɛn min ye ka dɔn ka fɔ tɛnɛndon septembre kalo tile 18 min yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan commandant du secteur kɔni kun bɛ yen nɔ ni o ye colonel Karim Traoré baara yɛrɛ kɔni kɛla hôpital Somino Dolo kɔnɔna la Moptikaw fɛ yen nɔ. Ka sanga ni 22 septembre ye ni o kɔni bɛna kɛ ka bɛn ni jumadon sanba 2023 n'o bɛna bɛn sini juma o kɔni ma ka sanga ni o ɲɛnajɛw kɔni labɛnni hali n'a sɔrɔla an ka jamana ɲɛmaa kɔni a fɔ ko ɲɛnajɛba tɛna kɛ a la o baara kɔni kun cɛra fɛn min ye ka dɔn ka fɔ a fɔ fɛn min ma ko cérémonie de dernier recyclage de l'exercice du défilé militaire pour les festivités du 22 septembre i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama cogoya min na sini juma o bɛna kɛ an ka jamana yɛrɛma hɔrɔnya ta ko 36 ɲɛnajɛw olu kɔni ye
ka sanga ni o baaraw labɛnni ye ni o kɔni kɛra place d'armes de jeunes militaires kɔnɔna min kɛnɛ kan an ka jamana ministre de défense et des anciens combattants kun bɛ a kɛnɛ kan ni o ye colonel Sadio Kamara ye. O kɔfɛ farikolo ɲɛnajɛ bina kun kan an ka jamana olu kɔni bina sifinakaw kunbɛn ka bɔ jamana 32 kɔni na ka sanga ni fɛn min karo ka fɔ kan basketball garçon de la FIBA o kɔni ye nin bɛna kɛ sababu ye an ka jamana sifinakaw u ni sifinaka wɛrɛw kɔni bɛ se ka don ɲɔgɔn na ani u bɛ se ka dɔnbagaya kuraw kɔni sɔrɔ cogoya min na. Fɛn min ye kunnafoni tɛmɛsira wɛrɛ ni o kɔni ye WhatsApp ye ni ale kunnafoni tɛmɛ ka teli ni groupe WhatsApp kɔni bɛ créé a yera ka fɔ ko madaw kɔni bɛ kunnafoniya dɔw bila a sanfɛ minnu tɛ kunnafoniya jɛlenw ye kunnafoniya sɛgɛsɛgɛlenw tɛ o de senfɛ a yirala ka fɔ ko ni kunnafoniya kolon kɔni bilala groupe o groupe sanfɛ k'i ka dɔn ka fɔ ko groupe tigi o kɔni n'a nɔ minɛ ka d'a kan i yelen don a kɛli la. Wa o kɔfɛ fɛn min ye autorité de la communication ni o ye haki olu kɔni ye a yira ka fɔ ko fɛn min ye ka dɔn ka fɔ fura minnu kɔni bɛ feere ni o dɔw bɛ tali kɛ farafin fura a kɔni yera ka fɔ hali n'a sɔrɔ wagati la a kɔni kun kangari da la fɛn min ye ka dɔn ka fɔ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la TikTok ani n'a ɲɔgɔnna caman ni o kuma hali n'a sɔrɔ la a ma don bala la nka nin wagati in na kangari kɔni da la fɛn min ye ka dɔn ka fɔ a kana kɛ arajosow ni telesow kɔnɔna fɛn min nin kuma in kɔni fɔra autorité de la communication fɛ ni o ye haki. Kunnafoni kuncɛ la ka sanga ni kunnafoniya ninnu ye a yera ka fɔ ko sifinaka dɔ ale kɔni ye a tɔɲɔgɔn de sɔgɔ ni muru ye ka da kan o ka juru de tun bɛ ale la ni o bɛ ale kan ni kuma caman ni o ma jale don dɔ la a fana nana o wele ka da kan juru in mɛnna ale la kojugu o bɛ juru in kan ni kan mɛn nka a ma ɲɛ don dɔ la a nana o wele ko o kana a ka wari minɛ tuma min na o bɔra k'a bɛ taa a ka wari minɛ ale bolo ale kɔni ye muru kɛ ka a sɔgɔ o kɛra sababu ye ale mɔgɔ min sɔgɔ ni o ka juru yɛrɛ kun bɛ ale la o kɔni ma bɔ fɛn min ka ka fɔ muru sɔgɔ da in na an b'a fɔ ala ka hinɛ kɛ banbagatɔ la ala ka basigi nati an ka jamana kɔnɔ n'o tɛ ni wagati in na a ma nɔgɔn kosɛbɛ fɛn min ka ka fɔ jamana kɔrɔnya fa ka kala cɛmancɛya fa ka kala n'a fɔra an yɛrɛ fana bɛ ɲɔgɔn kan ala kan bɔ abada ɲuman fɛ. Ama minnu bɛ fɛ a ka jagofɛnw ka lakodɔn a ka cakɛdaw ka lakodɔn aw bɛ se k'aw sɔgɔ Mali kunnafoni direction commerciale la o kɔfɛ minnu bɛ fɛ u ka foliw ka kɛ kunnafoniyaw laban na a bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la ni o ye 94 42 23 82 94 42 23 o yɔrɔ la an bɛ foli di fɛn min ka ka fɔ Abdou Traoré ma n'ale sigilen don yɔrɔ bɛnnen don Masakama ma Mali ani Sénégal frontière la o kɔfɛ an bɛ Burama Danbele fo n'ale bɛ fɔ Libi jamana kɔnɔna la ni an bɔra an bɛ taa fɔ Espagne kaw fɛ yen nɔ an bɛ foli di Yuba Sare ma ale fana bɛ an ka kunnafoniyaw labɛn kosɛbɛ ni de bɛ dansigi kɛ kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw kan bɛ sini ye an ka jamana yɛrɛma hɔrɔnya tali ɲɛnajɛw ye an b'a fɔ san wɛrɛ ta o ka sɔrɔ an ka jamana basigi la o ka sɔrɔ an ka jamana ye hɛrɛ kuraw sɔrɔ ka bon ka min ka bon ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan ala ka o yira ni aw bɛɛ lajɛlen na.